mobili ko baara do mun ni ka sɔrɔ cɛw de bɛ a kɛ ka caya nka an nana ye k'a fɔ Kayi maa bɛ a la ni o ye muso ye ni o kɛlen don ka kɛ a ka baara yɛrɛ nka a nana baara in yɛrɛ la cogo jumɛn na Jɛnɛba Kulibali. An mɛn ko yan mɔgɔw bɛ mɔgɔ ɲini na an ka directeur ye wele k'a fɔ an ye n'o y'a sɔrɔ n bɛ se ka n'a kɛ ko graissage an bɛ entretien kɛ an bɛ lavage kɛ en même temps n ko n bɛ se k'a kɛ parce que a ka fisa ni sigilen n nana lavage kɛ o la. Kalamu ni ka sɔrɔ ale y'o kɛ ka tɛmɛ o ye mécanique auto de o diplôme de bɛ a bolo la walasa a kana se ka to sigilen ton cogo la ale y'a kanu ka baara kɛ mun b'a to a bɛ se k'a n'a ka denbaya bɔ nɔgɔ la cogo min na. Ne ye mécanique auto de kalan kɛ n yɛrɛ tun bɛ garage de kɔnɔ avant que n ka se yan mais mobili ko in n k'a daminɛ kɔni a fɔlɔ kɛra yan de n degera yan de sera la yan de sɔrɔla ka na. Maaw bɛ kuma caman fɔ nka a tɛ i tulo don nin si kɔrɔ ale b'a ka baara in de ma. Mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ na encourager mais caman fana b'a fɔ karisa ni tɛ muso baara ye i b'a lajɛ i bɛ dɔ wɛrɛ ɲini k'o kɛ quoi ne kɔni b'a bɛɛ lamɛn mais ne b'a dɔn n ka to nin na yan o ka fisa n ka taa n sigi so o tɛ arranger quoi. Nin baara mun ni a bɛ a la a ka somɔgɔw yɛrɛ olu nisɔndiyalen don a kɔrɔla la ka da kan a jɔyɔrɔba bɛ du kɔnɔ Jɛnɛba Kulibali. Non somɔgɔw kɔni olu yɛrɛ content don parce que n bɛ se ka ko kɛ n yɛrɛ ye ka tila ka ko kɛ so fana quoi ka fara o kan. N'i y'a ɲininka ani a baarakɛɲɔgɔn tɔw u cɛla bɛ cogo jumɛn na a bɛ mun fɔ an ko lamɛn. Bon ne ni n baaraɲɔgɔn kɔni cɛla kɔni olu yɛrɛ dabali bɛ ban ne la parce que u yɛrɛ b'a fɔ ko ne bɛ baara kɛ cogo min na k'u yɛrɛ dabali bɛ ban i m'a ye wa fɛn fɛn bɛ na ne de b'u bɛɛ former n'u formera an ka yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen u bɛ bila ka taga o yɔrɔ ninnu na donc kuraw fana bɛ na en même temps dɔw bɛ yen n'u ye baara sɔrɔ olu bɛ taga u bɛ na ni kura wɛrɛw fana ye. Olu yɛrɛ caman dabali bannen don a la i n'a fɔ Makan Wedrago cɛsiri ni wulikajɔ mun ni Jɛnɛba bɔ o kɛla. A y'an bila fɛn caman yira an na fana quoi bon souvent yɛrɛ a ka baara cogo souvent m'a yɛrɛ ɲininka o sɔrɔ mɔgɔ dɔ c'est une femme battante. Bi Jɛnɛba Kulibali ale kan ka ta misaliyala pogotigininw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ni olu bɛ sigilen ten cogo la k'u bolo fila da ɲɔgɔn kan ko sigi tɛ maa sɔn Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.